An bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Bandiagara mara kɔnɔna na. I k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen dɔgɔjɔla dɔw kɔni tun taara dɔgɔ jɔ Bandiagara, u kɔsegintɔ Jɔnbɔlɔ ni Bandiagara cɛ, cɛ marifatigi dɔw kɔni bɔra sirakun na ne ka mugu ci k'a ɲɛsin nin dɔgɔjɔla ninnu ma, ka maa fila bɔ ɲɔgɔn kɔ ka olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔnni bɛɛ lajɛlen na. Mali fintigilaka minnu dagalen bɛ Bandiagara, u kɔni kɛlen ka mugu ci kan mɛn, u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin mugu cikan in na. U kɔni nana sɔrɔ tiɲɛni o nɔ bonyana kosɛbɛ. Maa fila olu bɔnɛna u ni na, ne ka ma moto fila olu jeni. Dangarawale tigilamaw kɔni ye 5 don fiɲɛ na. Hali sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ ninnu na. I k'a dɔn k'a fɔ maa fila minnu bɔnɛna u ni na, Jɔnbɔlɔ dugutigi o yɛrɛ b'a la, n'o ye Uli Jigiba ye. Ɲininkali tɔ min bɛ yen, Bandiagara ni Jɔnbɔlɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔn ko. Dangarawale tigilamaw bɛ se ka na nin dangari sugu kɛ ne ka 5 don fiɲɛ na k'a to u nɔ ma se ka minɛ cogo min na. Jɔnbɔlɔkaw kɔni sirannen don, an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Lakanabaliya, an bɛ taa n'a ye Lanfiyala. I k'a dɔn k'a fɔ o mun ye dugu ye mun sigilen bɛ Tomiya ni Bankasi dancɛ la. I k'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ, a yirala k'a fɔ ko dangarawale tigilamaw u bɛ k'u labɛn ne ka taa dangari kɛ k'a ɲɛsin nin dugu in ma. Kununko kari, dangarawale tigilamaw kɔni tun bɛ dangari kɛ k'a ɲɛsin nin togoda 3 ninnu ma, ne ka u ka baganw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye. U tilalen kɔfɛ ne ka sow jeni ani feerelikɛyɔrɔw. Lafiyala kɔni ye yɔrɔ ye dangarawale tigilamaw dagalen don yen nɔ kosɛbɛ, a bɛ waati jan bɔ. Tijani Ouédraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bandiagara marabolo kɔnɔna na.